TV Anwar filɛbagaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn an b'a yiraw la k'a fɔ bi arabado an nana kana kunnafoniw di aw ma kunnafoni mun n'an bɛna a bakurubaw di aw ma an b'a yiraw la k'a fɔ an bɛ don min na i komi sisan an ka premier ministre n'o ye Modibo Keyita ye a ye taama boloda ka taa Dakar n'o ye Senegal faaba ye ɲɔgɔnye dɔ tun kan ka boloda jɛmaw fɛ bɛn ani lakana kan an b'o kunnafoni di aw ma o fana bɔlen kɔfɛ Ghana jamana kɔnɔ u ka jamana ɲɛmaa kalafili o bolodalen don bi décembre kalo tile 7 san 2016 an b'o kunnafoni di aw ma o fana bɔlen kɔfɛ an b'a yiraw la k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ tubabuw fɛ yen n'o ye Europe jamana ye u ka dolanciba mun bɛ n'an k'a ma ko Ligue des Champions dolanci tɔnw dɔ ɲɔgɔn sɔrɔ o jaabiw kɛra cogo min na ani bi dolanci minnu bolodalen don an b'o kunnafoni di aw ma a y'aw bisimila. Mali premier ministre n'o ye Modibo Keyita ye Modibo Keyita a tun kɛlen don ka taama boloda ka taga Senegal faaba kɔnɔ n'o ye Dakar ye a taara sabula ɲɔgɔnyeba dɔ tun kan ka boloda a ɲɔgɔnye a yɛrɛ bolodara ka ban bɛn ani lakana ko la walasa farafinnadenw an bɛ se ka lafiya cogo min na a ko bɛ boloda mun kan an ka kunnafoni lajɛ Kalifa Sɛki min ye Dakarikaw ka nin lajɛba min kɛra ɲinɛ san 2016 nin ye a kuncɛlen lajɛ min ni a kumakan ni o sigira i ka dɔn farafinna lakana ni hakilina kunye de kan min n'a kɛra sababu ye ka maa 500 ɲɔgɔnna ka o fara ɲɔgɔn kan maa minnu ni maa lakololenw don maa lakodɔnnenw don politiki sira lakana sira ni ka fara diɲɛ magoba koɲɛw ma diɲɛ kunnafonidilaw ani ka fara diɲɛ ko ɲɛɲinabaw olu bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan ni lajɛ in kɔnɔna na min ye ba maliba ye ale nɔ labilalen kun don ni premier ministre Modibo Keyita ye Senegal jamana ɲɛmɔgɔ ale ka wele kɔnɔna na ani ka fara jamana wɛrɛw kan minnu ye a yɛrɛ balima jamana ɲɛmɔgɔ wɛrɛw ye Nigeria bɛ o la Muhammadu Buhari ani ka fara Cap Vert jamana ɲɛmɔgɔ ka Carlos Fonseca ani ka fara i ka dɔn Togo jamana ɲɛmɔgɔ fɛnɛ kan ni lajɛ in kɛra a lajɛ sabanan de ye u ko u bɛ nisɔndiya u bɛ waleɲuman dɔɔni kɛ ka da kan u ye wele bila maa ma i ka dɔn u sera ka ye lajɛ in kɔnɔna na ni a hakilina ni a sigira farafinna kunnawolo ani farafinna lakana ni hakilina kan ani dantɛmɛ wale ani jagoya kɛwale minnu jagoya fanga minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ni ka a wajibiya i ka dɔn adamadenw kan ni lajɛ in a sigira o kan Senegalikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na u ka faaba kɔnɔ Dakar. Ghana jamana kɔnɔ ka bɛn bi décembre kalo tile 7 ma san 2016 jamana ɲɛmaa kalafili de bɛ sen na fo ka taa se u ka wasaden kalafiliw ma bɛɛ lajɛlen welelen don k'u ka taa kalata an ka kunnafoniw lajɛ. Ghana jamana kɔnɔ bi de u ka jamana ɲɛmaa kalafili Ghana cɛman fara a musoman kan u bɛɛ lajɛlen welelen don u ka taa kalata u ka taga u ka jamana ɲɛmaa kura sugandi ka taga u ka wasadenw fana sugandi cɛbɔ 6 olu de bɛ fanga sina maaw fɛ olu de kelen don ka wuli k'u jɔ u ka jamana ɲɛmaa n'o ye John Dramani Mahama ye ka se ka ale bɔ a jɔyɔrɔ la cogo min na ne y'a lajɛ maa 7 olu de kelen don k'u kanbɔ jamana ɲɛmaa kalafili nɔfɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan cɛw ni musow bɛɛ lajɛlen welelen don u ka se ka taga u ka jamana ɲɛmaa kura sugandi cogo min na a yira k'a fɔ maa ka taa kalata o ye sariya de John Dramani Mahama ale de ye jamana ɲɛmaa ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a kɛlen don k'i kanbɔ jamana ɲɛmaa kalafili nɔfɛ san 4 a bɛ fɛ k'o kɛ tuguni an bɛ don min na komi bi cɛbɔ 6 n'olu ye fanga sina maaw ye o maaw la Senegal o b'o o la Nana Akufo Addo o fana bɛ a la fo ka taa se maa caman ma an bɛ don min na i komi sisan i b'a ye k'a fɔ olu kelen don k'u kanbɔ layidu taara k'a fɔ ko sɔrɔ bɛna yiriwa o fana bɔlen kɔfɛ jamana ɲɛmaa mun bɛ yen ale kɔni y'a jira k'a fɔ ni jamanadenw ye danaya ta k'a da ka ko kura tuguni a bɛna wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kan a ye baara minnu sigi sen kan ka se k'o baaraw laban a tɔ ye ni kalata n'o kun cɛra maa mun ni jamanadenw ye danaya ta k'a da o tigilamaa kan an ka sɔrɔ k'o dɔn. Uganda Dominic Ongwen ale maa ye u ka bamanci tɔn dɔ bɛ an ko ma ko LRA o ɲɛmaa de tun don wa a yira k'a fɔ ko cɛni a ye maa caman de fa kabula a denmisɛnninma a nana marifa ta ka kɛlɛ boloda o kɛlɛ senfɛ fo ka n'a kɔrɔbaya a kɔrɔbayara a ye maa caman de fa tɔn ɲɛmaa tun don an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi a ka kiiri bɛ ka tigɛ kiiribulon mun kɔnɔ an ko a ma ko CPI Cour pénale internationale an ka kunnafoniw lajɛ.
Uganda jamana kono Dominique Ongwen ni ale ye maakɔrɔ ye mun tun bɛ Bamanchu fɛ u ka Bamancitɔ mun bɛ ni an kama Armée de Résistance du Seigneur n'o ye LRA ye ale ka ɲɛma tun don kunun u nana ka kiribulon sigi sen kan kiribulon mun bɛ n'an kama ko CPI a nɔ minɛlen don k'a yira k'a fɔ k'a ye fagali jugu kɛ nka a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ ko ale ma fagali kɛ a y'a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ale ma fagali kɛ ko wa ko kuma caman fɔra ale ma ko bɛɛ lajɛlen ye galon ye nin kumakan in nin ɲɛmakɔrɔ in n'o Dominique Owen ni ale nana nin kuma in de fɔ k'a yira k'a fɔ galon caman de tara ka da ale la Joseph Kony an bɛ don min na komi bi wagati min na k'o to fanga la a yira k'a fɔ ko camanba de kɛra Uganda jamana kɔnɔ u ka procureur ale ni kiiritigɛlaw u nana nin ko in jateminɛ u bɛ se ka a labɛn ka ɲɛ cogo min na a yira k'a fɔ nin cɛ mun n'a nɔ minɛlen don fagali jugu a y'o de kɛ a ye fagali mun kɛ a cɛ juguyara kosɛbɛ o de y'a to u ye a nɔ minɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛra san 2002 ka n'a bila san 2005 la Uganda baniyan fan fɛ Dominique Owen an bɛ don min na komi sisan a yɛrɛ yirara kɛnɛ in kan k'a yira maaw la a yira k'a fɔ Bamancitɔn dɔ bɛ olu ka ɲɛmaakɔrɔ don k'a fara o fana kan a minɛra a yirara k'a fɔ a bɛ don sɔrɔsiya la wagati min na o y'a sɔrɔ a tɛ san 14 bɔ u y'a minɛ o y'a sɔrɔ a kɔrɔbayara dɔɔni kabiri a denmisɛnninma a ye fagali boloda procureur n'o ye Fatou Bensouda CPI procureur ko don ale nana ɲininkaliw caman tɛngu a la a y'o bɛɛ lajɛlen jaabi kunun wagati min na kiiribulon sigira sen kan a ko ale ma fagali kɛ. Allemagne u ka parti politique tɔ mun bɛ ni an ko a ma ko CDI n'o ye i b'a ye k'a fɔ Angela Merkel ka parti politique tɔ ye u nana a sugandi walasa a bɛ se k'i kanbɔ u ka chancelier nɔfɛ hali n'a sɔrɔ ale ye chancelier nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ fɛ ka k'a ye tuguni fo a k'a kanbɔ parti ye danaya ta k'a d'a kan an ka kunnafoniw lajɛ. Allemagne nin ko ma dabali ban nka i b'a ye k'a fɔ u ka chancelier n'o ye Angela Merkel ye u ye ale de sugandi k'a kɛ u ka parti ka cɛbɔ ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nin y'a siɲɛ 4nan de a bɛ n'i kanbɔ chancelier a nɔfɛ chancelier a bɛ komi jamana premier ministre nka Allemagne ka jamana kɔnɔ chancelier de fanga ka bon kosɛbɛ Allemagne chancelier n'o ye Angela Merkel ye u y'a sugandi kunun tarata don ka bɛn Décembre kalo tile 6 ma san 2016 k'a kɛ u ka parti ka cɛbɔ ye u ka parti tɔgɔ ko Union Chrétienne Démocratique ni an bɛ k'a ma ko CDU wa kɛmɛ sarada la 89 o n'a nɔkan 5 olu du kan di a ma a yira k'a fɔ an bɛ don min na i komi sisan nɔ ale de bɛna kɛ u ka cɛbɔ ye wa a yira k'a fɔ jɔyɔrɔ ko la ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o de y'a to u bɛna danaya da a kan a ka se k'i kanbɔ u ka parti tɔgɔ la chancelier nɔfɛ a ye baara mun bolo da ka tɛmɛ o baara ninnu de y'a to u ka parti u nana danaya ta k'a da a kan a yira k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ jaabi minnu sɔrɔla a yira k'a fɔ 16 olu de y'a yira k'a fɔ u ma jɛn ni Angela Merkel ka cɛbɔya ye nka tɔw kɔni bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ olu jɛra ni a ye an chancelier ale kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen boloda san 2017 ni karataw kɛra a ka se k'a jɔyɔrɔ sɔrɔ. Siri jamana kɔnɔ u ka dugu mun bɛ ni an kama ko Alep a bɛ kalo damadɔni bɔ Bashar al-Assad ka maaw ni Bamanchu tun karilen don ɲɔgɔn na a tɔ tun yɔrɔnin fitinin dɔrɔn de sɔrɔsiw tun ma yɔrɔ mun minɛ nka an bɛ don min na komi sisan an ye kunnafoni mun sɔrɔ a yira k'a fɔ ko sɔrɔsiw ye tɛgɛ kɛ dugu ninnu bɛɛ lajɛlen na an ka kunnafoniw lajɛ. Siri u ka dugu mun bɛ ni an kama Alep an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan san 4 tɛmɛnen kɔfɛ dugu in nana bila sɔrɔsiw ka bolo kan sɔrɔsiw ni Bamanchu minnu tun ko k'olu tɛ Bashar al-Assad fɛ olu de tun bɛ ɲɔgɔn na Alep dugu n'i y'a lajɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a dugu in diɲɛ don o don sɔrɔsiw tun bɛ yɔrɔ dɔ minɛ Bamanchu la bi an bɛ se k'a fɔ u ye dugu in tilancɛ bɛɛ lajɛlen minɛ Bashar al-Assad ale ka maaw u dɛmɛlen don u teriw fɛ n'o ye Irisiw ye ani
ani kɛlɛkɛden cɛ minnu na ka bɔ Liban an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Alep dugu u tun kɛlen don ka fan bɛɛ lajɛlen datugu wa bamanci ninnu olu yɛrɛ ɲini u ye dugu to yen bamanci ninnu u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na wa an bɛ don min na komi bi u yɛrɛ kɛlen don ka wele bila kɛlɛ ka se ka jɔ cogo min na tile 5 u ka se ka sɛgɛn lafiɲɛ bɔ kɛ nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan laseli mun kɛra a yira k'a fɔ o baaraw tɛ se ka kɛ Bashar al-Assad a n'a ka cɛdenw an bɛ don min na i komi sisan u ye bataki dɔ ci o bataki in kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ dayɔrɔ t'u la fo ka taa fɔ ko bamanciw sɔnna u ka kuma ma laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye Bashar al-Assad n'a ka kɛlɛkɛden cɛw u ka se ka ni bamanci ninnu ka dankari kɛ u bɛɛ lajɛlen na sani janvier kalo tile 20 cɛ dugu in bɛɛ lajɛlen ka bila u ka bolo kan sabula o don o bɛ tali kɛ Bashar al-Assad i b'a ye k'a fɔ ale ye tɛgɛ mun di Amérique jamana ɲɛmaa kɔrɔ ma n'o Donald Trump ye u ka sigili la Donald Trump ka sigili kan ka kɛ janvier kalo nata sisan nɔ farikolo ɲɛnajɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Europe jamana kɔnɔ u ka jɔnjɔn mun bɛ ni an kama ko Ligue des Champions kunun tarata don u nana dulanci boloda tɔnw dɔ ni ɲɔgɔn cɛ o jaabiw kɛra cogo min na ani dulanci minnu bolodalen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan n'o dulanciw kan ka kɛ nɛgɛ kaɲa 19 n'o tɛmɛna ni sanga 45 ye an ka kunnafoni lajɛ Fuseni Sidibe. Dynamo Kiev ye Besiktas bisimila wa Dynamo Kiev de sebaya sɔrɔ Besiktas kan 6 ani kanangolo FC Bâle ale Arsenal bisimila Arsenal ye sebaya sɔrɔ FC Bâle kan 4 ani 1 PSV Eindhoven ale ye Rostov bisimila o dolanci bana 2 ni bina fu ani fu Paris Saint-Germain ale ye Lido Goret Razgrad bisimila e ka dɔn o dolanci fɛnɛ bana 2 ni bina celu 2 ka taa o kelenna bɛɛ lajɛlen kanu na FC Barcelone ale ye Mönchengladbach bisimila FC Barcelone de sebaya sɔrɔ Mönchengladbach kan 4 ani kanangolo Bayern de Munich ni Atletico Madrid ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bayern de Munich ye sebaya sɔrɔ Atletico Madrid kan 1 ani kanangolo Manchester City ale ye Celtic bisimila a dolanci bana 2 ni bina 1 ani 1 Benfica ale ye Naples bisimila Naples de sebaya sɔrɔ Benfica kan 2 ani 1 ayiwa dolanci minnu bolodalen don o filɛ nɛgɛ kaɲa 10 ani 8 n'o gosira ni sanga 45 ye FC Bruges ale bɛ FC Copenhague bisimila o sanga kelen Porto ale bɛ Leicester bisimila o sanga kelen Legia ale bɛ Warsaw Sporting bisimila o sanga kelen Legia Warsaw ale bɛ Sporting bisimila wa alibi Juventus de Turin ale bɛ Dinamo Zagreb bisimila Tottenham ale bɛ CSKA Moscou bisimila Lyon bɛ Séville bisimila Bayer Leverkusen ale ni Monaco bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Real Madrid ale bɛ Dortmund bisimila TV Anwar filɛbagaw nin bɛ dankari kɛ an ka bi don kibaru la an bɔra ka kunnafoni mun ta k'olu di aw ma ladiriya kɔnɔ n'a bɛna olu bɛɛ lajɛlen jaw ye ni aw bɛna kunnafoniya an ka foli ni tanu b'aw ye aw k'an bɛn don wɛrɛ